Asie ka dumuni fan caman o bɛ sɔrɔ Houston, Texas mara de la ka caya. U ka dumuni ninnu ye u ka seko ni dɔnko tagamasere ye Grand Houston ale fanfɛlaw la. Ni marayɔrɔ dɔ ye Fort Bend ni Asie bɔnsɔn jamanadenw olu bɛ kɛmɛdoya 21 faso jama cɛma. O yɔrɔ de la J.J. Clemens ni ale ye Asie ani Ameriki bɔnsɔn dɔ ye ale bɛ yen. Ne hakili la ni bɛrɛbɛrɛtɔn fila u tɛ sɔn ka u ban ka Asie bɔnsɔnw lakodɔn. Sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra Ameriki jamanaden minnu bɔnsɔn ye Asie ye olu bɛ jamakulu min cɛma minnu buguli kɔni o fanga ka bon kosɛbɛ Ameriki jamana kɔnɔna la. U sen donni kalata koɲaw la o fana lakodɔnna kosɛbɛ ni san fila laban ninnu jamana ɲɛmɔgɔ kalafiliw senfɛ. Demokratiw ka musobɔ jamana ɲɛmɔgɔ kalata la Kamala Harris ale y'o faamuya. A ye yɛrɛ kofɔ fila kɛ mun ɲɛsinen don Asie jamanaden bɔnsɔnw ma. Ameriki jamanadenw minnu bɔnsɔn ye Asie gun ye u ka ca kosɛbɛ a caman y'a kanbɔ ka ɲɛsin demokratiw ma ka caya ka tɛmɛ républicains kan. O kun dɔ ye k'a fɔ ko Ameriki jamanadenw minnu bɔnsɔn ye Asiekaw ye a caman bɔkolo ye farafina gun ye. A ka ca ni minnu bɔnsɔn ye Asie ye dunanw de don. Ne hakili la k'a fɔ Donald Trump ale ka politiki bɛ dankari siya minnu man caw de la. A ka politiki fan caman o tun ɲɛsinen don dunanw minnu donna jamana kan a ɲɛjugu kan Mexique walima Ameriki worodugu yan fan fɛ. Ani fɛnɛ a bɛ dunanw donni ani bɔli a ɲɛ kan a bɛ gɛrɛntɛ k'o la. Kasɔrɔ sɛgɛsɛgɛli dɔ mun kɛra san 2024 wagati Ameriki kalatalaw fɛ minnu bɔnsɔn ye Asiekaw ye a yirala k'a fɔ ko kɛmɛdoya 22 olu bɛ debu yɛrɛ ye k'a fɔ ko olu ye républicains kanubagaw ye. Asiekaw u tɛ fɛ fanga o da ka don kosɛbɛ kow la. A b'a dɔn k'a fɔ ko kannabilali ani salen olu kana caya. Daniel Wong ni ale ye nagakɔrɔ kalata baara kɛ y'a yira k'a fɔ ko Ameriki jamanadenw minnu bɔnsɔn ye Asiekaw ye ko olu yɛrɛ nɔbɔ o ko la. A ko an labɛnnen tɛ wa an ma Ameriki politiki tagasira faamuya hali bi. Ko o kosɔn an t'a dɔn an kan ka wuli k'an jɔ wagati min na k'an fara ɲɔgɔn kan yaasa an ka kɛ kulu kelen ye ani ka ŋaniya kelen k'o koɲa k'o ɲɛɲini k'o bila sen kan o t'an bolo. Ameriki jamana ka kalatala minnu bɔnsɔn ye Asiekaw ye ni a bɛ t'i jɔ fo mɔgɔ 15 la minnu yamaruyalen don ka kalata u bɔkolo o ye jamana caman ye. A gɛlɛyara ka se k'a fɔ ko i bɛ Asie kalafililaw minnu bɛ Ameriki ya k'u fara ɲɔgɔn kan. I n'a fɔ ka donbolo sɔrɔ Asiekaw minnu bɛ Ameriki ya u bolo minnu bɛ di fanga yɛrɛ kofɔ wagati la ko o fɛnɛ o kɛra gɛlɛyaba ye. Ni waleya in M. Wong a ko ale ye ni kɔlɔsi kabi ale y'i kanbɔ k'a fɔ ko a bɛ kɛ mairie nagakɔrɔ bilasiralikɛla dɔ ye. Asie bɔnsɔn jamanaden minnu bɛ Ameriki ya a t'u ka tabiya la k'a fɔ k'u bɛ mɔn ko k'o di bɛrɛbɛrɛtɔnw ma. U m'a faamuya k'a fɔ ko a bɛ ɲɛnabɔ nin cogoya de la. Clemens ale fɛnɛ y'i kanbɔ u ka nagakɔrɔ kalafiliw la. Asie bɔnsɔnw ka sigida ani kerecɛnw ka sigidaw so u tɛ kelen ye. Kerecɛnw a b'olu ka tabiya la ka dɔ di. Mɔgɔw kan ka kalan o fanfɛla de la ni o ye Asie bɔnsɔn jamanadenw ye k'u lafaamuya. Jamana ɲɛmɔgɔ kalafili laban minnu kɛra a bɛ Ameriki jamanaden minnu bɔnsɔn ye Asie gun mɔgɔw ye 660 bɔ minnu ye kalafili. Politiki tɔndenw y'a yira k'a fɔ ko ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɛ ni Ameriki jamanaden kuraw ye minnu bɔnsɔn ye Asiekaw ye ani k'u kunnafoni Ameriki politiki ko kan ko o bɛna kɛ sababu ye k'u dusu min ani k'u sen don nin koɲa in na. Modibo Dambele, Elizabeth Lee tɔgɔ la VOA News, Houston.